Ani yantuma ne balimaw, n bɛ aw fo an Matigi Yesu Krista tɔgɔ la. Don tɛmɛnenw la, an kumana kanbeledenw ni sugudenw ko la, ani an y'a fɔ ko gɛlɛya dɔ bɛ yen, fɛn min kɛra balina ye, min y'o bali walisa u ka se ka taa ɲɛ. An kumana kololi ani kalan ko la. Fɔlɔ, kololi bɛ sɔrɔ gaso kɔnɔ. A filanan, kalan kɔnɔ, kololi fana bɛ sɔrɔ. An y'a yira k'a fɔ o don na ko ni kanbeledenw ni sugudenw sɔnna k'aw yɛrɛ majigin, o bɛna kololi sɛbɛ sɔrɔ, o fana bɛna kalan sɛbɛ sɔrɔ. O la don bi an bɛna kuma fɛn wɛrɛ ko la. Ni kanbeledenw ni sugudenw kolola ka ɲɛ, o bɛna taa ɲɛ o ka ɲɛnamaya kɔnɔ. An bɛna kuma ko dɔ la, an min wele ko tɛmɛsiraw. O ka bɔ o ka kanbeleya la, ani fana ka taa don fan wɛrɛ fɛ, o bɛna kɛ mɔgɔ min ye, nafa bɛ sɔrɔ o la. Donc ne y'a filɛ, tɛmɛsiraw ka ca, nka an bɛna kuma ka miiri tɛmɛsiraw naani ɲɔgɔn ko la. A fɔlɔ, kanbeledenw ni sugudenw kan ka tɛmɛ min fɛ, o ka ɲi ka banba. O bɔra gaso min kɔnɔ, o ka banba k'aw yɛrɛ mabɔ, k'aw yɛrɛ ta. O kɔrɔ ko ni e fakɛ le tun b'e balo, e ka banba ka sɔn k'a yɛrɛ balo, e ka banba nafa ka sɔrɔ e la o ko la. O ye a fɔlɔ ye. O nka o bɛ se ka kɛ cogo di? Ni an ko e ka sɔn ka yɛrɛ balo, o kɔrɔ ko e kan ka kɔkɔ don e yɛrɛ la, e kan ka jija ka fɛn dɔ kɛ. A filanan, ni e tun bɛ si e bamuso fɛ walima e fakɛ ka bo kɔnɔ walima a ka du kɔnɔ, e ka banba k'a yɛrɛ ta y'a la fana, o ye fɛnba ye. Hali ni bamuso ta bɛ yen, e fakɛ ta bɛ yen, e k'a yɛrɛ ta yaala. Siɲɛ caman an bɛ taa to an ka bamusow walima an fakɛw fɛ, k'a sɔrɔ an tun bɛ se ka yɔrɔ dɔ yaala an yɛrɛ ye. A sabanan, an fana ka banba, an kana to kalan sɔrɔla ka ban, koli kɛra ka ban, an ka o bila baara la. O kɔrɔ ko an ka baara yaala ni an ka sɔrɔ ye. An ye nafa min sɔrɔ kalan na, an ye nafa min sɔrɔ koli la, an ka o bila baara la. O kɔrɔ ko an ka baara yaala. N'an ko baara, baara ɲuman, o ko de don. N'an ko baara, baara min bɛ e kun kɔrɔta, o ko de don. N'an ko baara, baara min bɛ se ka e bonya, o ko de don. N'an ko baara, baara min bɛ se ka e fakɛ ni bamuso bonya, o ko de don. N'an ko baara, baara min bɛ se ka e ka jamana bonya, o ko de don. An b'a fɔ baara bɛɛ, baara bɛɛ man ɲi. O donc kanbeledenw ni sugudenw kan ka o ka baara ɲɛnatɔmɔ, ka baara ɲuman kɛ. A naaninan sisan, min y'a laban ye tɛmɛsiraw la, o ka ɲi ka furu kɛ. Ni an b'a yera bi, furu bɛ dɛsɛra. Furuko ma ca tugun kanbeledenw ni sugudenw kunkolo la. Dɔ bɛ waati ta furu tɛ kɛ, fo bɛ taa kɔrɔ, o tɛ furu kɛ. Ni baara sɔrɔla ka ban, mun bɛ aw bali ka furu? O la ne bɛ aw jija, ni a ye baara sɔrɔ, baara ɲuman sɔrɔ, a ye miiri fana furuko la. O kɔrɔ ko cɛ ni muso, o de ye furu ye ka bɔ Ala ka kuma la. Donc o kɛra tɛmɛsiraw ye. Ne bɛ miiri kɛ ko o tɛmɛsiraw bɛna aw dɛmɛ. A fɔlɔ, ka banba ka bɔ e ka gaso kɔnɔ, gasoba la, k'a yɛrɛ ta yaala, ka bɔ yaala e yɛrɛ ma. Hali n'i tɛ se ka bɔ yaala e yɛrɛ ma, e ka se ka dɔ louer walima ka taa sara. A sabanan, e ka banba ka baara ɲuman yala. A naaninan sisan, ka furu kɛ. Nin ladon, a bɛ se ka nin kɛ cogo di ni a ma mɔgɔ sɔrɔ min bɛ aw dɛmɛ? A ka dɛmɛbaa ye min ye, o ye a danbaa ye. O la don, ne bɛ aw wele a ka sɔn k'a ka dɛmɛbaa bɔ Ala de la. A ka sɔn k'a yɛrɛ sinsin Ala ka kuma kan. A ka sɔn ka to ka miiri Ala ka ko la. N'o kɛra, a bɛna fanga sɔrɔ. N'o kɛra, tɛmɛsira min ko fɔra, a bɛna se sɔrɔ o bɛɛ kan. Don dɔ la, a ka nafa, a bɛna, jamana bɛna a ka nafa sɔrɔ, a ka gaso bɛna a ka nafa sɔrɔ, a bamuso n'a fakɛ bɛna a nafa sɔrɔ. Ala ka dɔ bɔ ne ni aw ye ani lamɛnni ko ɲuman.